Voilà, ka groupe si manya da groupe da. Caractère du commissaire. On peut commencer. Voilà. An sɔgɔma bɛɛ lajɛlen maliyɛn cɛman ni musoman denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba bon ce matin sɔgɔmada in na an bɛ yan nɔ tuguni an ka droit réclameli de la bon an ye weleli kɛ sanfɛ Bamako bon an ye welewelekan dɔw sɔrɔ sɔrɔ o welewelekan ye jumɛn ye an ka syndicat ɲɛmɔgɔ minnu bɛ Bamako olu y'an wele k'a fɔ an ɲɛna ko u ni département bɛna jɛ ka baara dɔ kɛ bon baara yɛrɛ kan ka sigi sen kan ko bi k'an k'an jɔ bi ani sini an k'u ɲɛ filɛ o gɛlɛya min b'an na yan nɔ mɛnna ka nɔ o ye gɛlɛya 4 de ye gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ ni an ka kalo 4 ye an tɛ k'an ka droit sɔrɔ n'an ka dumuni ko filanan an ka prime o prime fɛnɛ fo sigiyɔrɔma 3 fo ka taa se 4 ma an ka prime de chaleur prime PJAS ani prime de zone o sigiyɔrɔma 3 an tɛ k'o si sɔrɔ o ni an bɛ sunɔgɔyɔrɔ minnu na an dayɔrɔ nɛnɛ ka bon mɛnna ka yan kosɛbɛ an bɛ da carton de sanfɛ anw bɛ da carton de sanfɛ ani tanki jukɔrɔ n'olu d'autres jours bunteni kun bɛna dɔw kin yan nɔ bon mɛnɛ ka bunteni yɛrɛ ye fɛn min n'a ye mɔgɔ kin bɛɛ b'o fɛn yɛrɛ tɔ dɔn donc an ka kɛnɛya ko dɔgɔtɔrɔso ti yan nɔ fura ti yan nɔ an bɛ taa furakɛ yɔrɔ min na an kɔni bɛ se ka taa consultation na kan kɔnɔ n'an bɔra kan kɔnɔ ordonnance bɛ sɛbɛn ka da an yɛrɛ bolo ma an ka taa fura ɲini o fura yɛrɛ tɛ sɔrɔ hali dɔgɔtɔrɔso la o fura ko la fɛnɛ élément minnu bɛ yan n'an b'an bolo fara ɲɔgɔn kan dɔrɔmɛ 10 dɔrɔmɛ 20 pour que an yɛrɛ ka se ka t'o furakɛ an ka faama t'u furakɛ dɛ an yɛrɛ élément minnu bɛ terrain sanfɛ minnu ye sous-officier an yɛrɛ de b'an bolo fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn furakɛ yan nɔ o sabanan fɛnɛ ye jumɛn ye tuguni o ye an ka baloko ye an ka baloko o de jɔyɔrɔ yɛrɛ b'an na ni nin fɛn yɛrɛ bɛɛ lajɛlen balo ani kɛnɛya ani ji min bɛ mɛnɛ kan nin nɔ c'est pas potable cɛ o cɛ n'i y'a min sini i b'i yɛrɛ sɔrɔ Bamako depuis an nana an bɛɛ bɛ ji de san k'a min yan nin nɔ mɛnɛ ka ji n'i y'a don i kɔnɔ i yɛrɛ bɛ opérer fura t'a la yɛrɛ bon k'a yɛrɛ commencé ka dɔw yɛrɛ sɔrɔ yan nɔ dɔw bɛ ka plaindre n'u kɔ ye an kɔni tɛ docteur kɔni ye calcul bɛ ji la yan nɔ ji kana c'est pas potable calcul de yɛrɛ bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ yan nɔ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ yan nɔ bɛɛ bɛ wari de bɔ i kun ka taa ji san an kɔni b'a ɲini faamaw fɛ an y'an ka fɛn lancement filanan fɛnɛ daminɛ bi tuguni u k'a lajɛ yanni sini cɛ pour que an ka se ka bila condition na an ka dumuni wari an ka dɔrɔmɛ 240 an k'a sɔrɔ an tigɛ kɔnɔ pour que an ka se ka dumuni kɛ an filɛ yɔrɔ min na nin kɔngɔ ani minɔgɔ de b'an na yan nɔ ani dayɔrɔ ko gɛlɛya merci